alaihi <laughs> wa sallam ala qajjanu ala qajidanu kisi anin ne ma amboni ala fe ako kankum digi muhammad sallallahu alaihi wa sallam min nyaga ma ya ferenen obbele jelema wala sa an wasiga kisi alkama jodona kado arjina konnana kan kisi kabo jomole yama jomi ngaboni abbele jelenye kabo jomole yama jomi don kelembe be an asan ba kelema allah subhanahu wa ta'ala ko ko alkama jodon don kelen kwabibbe an yi kelen de ne da bado an yi nindoin famiya nindoin ya ye yi yelen dolewa nindoin ya yi joli dolewa ni ya yi dolewa alakwai ma nindoin ne kwanana Kirama sallallahu alaihi wa wasallam hal Ataka Hadithul ghashiya e yi kire muhammadu sallallahu a'adihi wasallam adama jelembe datugu kamana ganko na domina si bela jelembe boli nyokonya domina domi adama kasi domina kasoro dimbe bagatala ni adama ma alabaton ni ndoina ikafo dimbe bagatila fanga tila fanga mi mbise kisunya allahu subhanahu wa ta'ala amali alislamu kira ko sallallahu alaihi wa sallam ni ndoina akama ako adama den bela jelembe au dobe na bela jelembe minani ndoina bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲini de la bɛɛ b'a fɛ ne de ka kisi ala y'o fɔ ɲɛna kuranɛ kɔnɔna na ne de b'a fɔ n masaw ma ne de b'a fɔ masaw ma k'a fɔ n sigiɲɔgɔn ma k'a fɔ n jɔbagaw ma a ye ne ma farilu boli yɔrɔ bɛ min nka nin don in na boli tɛ boli min bɛ kɛ nin in na i bɛ boli ka bɔ bangebagaw de ɲɛ muso ma min hinɛra i la ne ba min hinɛra n na kan ta depi denmisɛnninya kɔnɔna na k'a ɲininka fɛn bɛɛ na k'a

muna flafara da allah subhanahu wa ta'ala muna moru nini na wala saka saka tugu ko luka saka kisi ni ndo inde la ko ba suru do yere be utunne bu o ji konna na ngali gele ya boroma kira ko sallallahu alaihi wa sallam kile be suru nya adama dembe la jelema ina fo mailu hake no de mailu hake abena jo on kuna kle na korotale nobi. no bi no kle ndebe ke sibawu ka kamonaga ثم دول الناس إلى <applause> الدرجة دوما أم بان غبار بلا جلم لا كراكو صلى الله عليه وسلم وبنا جو أن كنا سبرين يكلم شوغي على أدم الدب بلا جلم كما نغاني له لا جلي جوما وبلا جلم فانو دي آدمي وكلنا تا آدم ما آدم بكما نغان كونانا ألا يافو كما نغا والله كما نغان دولو ندوم بوني سوما أم فا إدي دام فين فلوي أم فا ألا إدي دانا تيغي <applause> أم فا ألا كم ملكوكا سجدو بي Amfa enye ce auna ambe gele ya min konana enye ce auna ya fle kan ce chuga ya mina anfa enye te jogele ya anka ite inana na ikanyine ala fe ala ka hina na hal na mbe do tosma konana na do na mbe do arjina konana na do amena joli na re anfa adam be jabu min dama o de nga foko enne do enne manto nyere maku nyere maku akado ala dinna rabbi dimila amadirikani dimi nyona kede

inye be ala mbe gele yaminkọnana banye bagha na idembelejele mgbe ka gbool inyonwa na kilee ye afarụbelajele chiee kilee na na jighi aha mbanwe osiji kọnana eteghi a ana eke nyere alafe alagha kiritige na bilele ahị n'uhu bụ afọ ee amanto akadoa fọkọ mbewochime nkọnana naebe nyere makunde jọrọ mụna nyere makunjọrọ ila mụna mbe nyere makụnjọrọ mụna mbe sịra nyere makunye

ko da bai dimila bi na bi ɲuman ta sika gire ala na aita a terike fɛ n'o da na bi lahi ibrahim kira ko sallallahu alaihi wa sallam man ta mun yi sika ibrahim ma o ba fa ibrahim ala ko iri ma nga kurana ko nana ko an yi a yi ta teriye iri ya teriye wa ko an nana ima in ya ala an jomin jo min ko nana nya i ka ala wele an ye. e kɛra nabi ɲuman ye allahu subhanahu wa ta'ala ka nabi ɲuman kɛra tiɲɛ fɔla ye

autarion ne benye yi nabila ibrahimiyyar masaki ndi lagha galon fom masaki donye galon kele wuyen walen fukan hata boli botola gasorofenti na nwannan balale nyenin galon ti gye ne metanjo alayi ya koro donye ka foko nemena odili ko ga kiri ti gye autarion ne ka nimbara jugi alabe na fese-fese

inyere mako inyere mako alabed dimi labi a maɗalika dimi minna wunake a ta muhammadu faisallallahu alaihi wasallam kira ko sallallahu alaihi wasallam ube na alaicidenfe ko bafokon muhammad an na na ima muhammadu edaya danfe wunlasu here mai edaya cidenun lansu here mai <muchamadus> edaya labai. ne muhammad ya muhammadu mai alamin yi su ki bonya ke ke ci da muhammad jogile ya kare muhammad fausi gana bausi gana muhammad an miliyan mina bi jona gile ya kaso enye ta na alallan wurin wula ne doya na mace ka malaje jogile kana tile ya an kala ya muhammadu sallallahu alaihi wasallam iyala ite alawili an yawa alakan mawa yake an yawa alaka kiri tiga an yawance kira ko sallallahu alaihi wa sallam alabi gari Allah subhanahu wa ta'ala Allah shibama ka ayyare maji Allah subhanahu wa ta'ala ni sujuri ko alabi kuma ka wala jiga alaikuna kuma kan mun tunje no re tanu kuma kan yi alabi fa Allah subhanahu wa ta'ala yi ko fa alaba fa Muhammad ikun korota ni ni in ube jawi wasoni ni fe ni ni fe ni fe mbe soni dima Muhammad sallallahu alaihi wa sallam no an an ga cidan ko a labar for allah subhanahu wa ta'alama a bai daidilike ma'ayyen mamunan limariya a bai daidilike ya mamunan yalaha ilalafa walasan kiri wala gasi ga kabo an wala walasan walasa beda arjina kwanana gbado na ina galaya ce bara jigudo bara jigumin na binye sirafe bara ni doye ake ka tubi ka buwa ma yi ala nini a obi doina ambe mun bara la anye garanti de soro ala ka anye anyar makon garanti ayi yi ma ka nin doin garanti ta be wi on langolo ceni muso bela jele allo ahu nyona.

o kiri bɛ tigɛ cogodi jɔn ye aljine dɔn ye jɔn ye tasuma kɔnɔ dɔn ye ne ko o baara in kɛ ko alahu subahna watahale b'a fo la jeli kɛ kata i mantooma la jeli kɛ kata i dɔnma maa baa kelen o maa baa kelen i ka maa kelen do aljine kɔnɔna naa maa kɛmɛ kɔnɔntɔnni biikɔnɔntɔnni kɔnɔntɔn i ka bɛɛ lajɛlen do tasuma kɔnɔna naa kire ko sallallahu alayhi wa sallam nin yɛrɛ ne la i bɛ lajɛli kɛ ni yore ne na ibe lajeli ke kata dinirin ma akwai sigi jeya jaya arama den bai lajelen ba hakili bila bange bagan lajole a bai den bila ka sɔrɔ a ma bɔ a kalama ci ko ala o don ne la ko ibe arama den ye kamalen kɔrɔ falen i na fɔ a sulen no ala ko k'a ma nka ari Allah subana wa ta ala ɲangata de ka bɔ nin na ni e anw bɛ min tuma dɔ la ala bɛ na ne lajɛ n bɛ lajɛli kɛ n bɛ n kɛrɛ lajɛ n bɛ kule ee ha ụmụkọra oketaabụ ya anyị nneka chitabụkara nwanyị nne ya jigh ya nṅa fọn ndo mmena na-ebara nwandụdị bụla nnye bi na-esi nye hichaa manet wii na. bangen baga flatu men ne koro de batoli kama ne tunye maye mami maga seli farda duru di misiri kona na chawla ne tunye muso ye muso mini seli wakati tun seran tun be wuli ne tunye muso ye muso mini a farikolo sutura adamadenw na ne tunye muso ye aw baw yɛrɛ ma n cɛ ɲani fɛn min ye ne tunye ye ala ye garijɛgɛ min di ne ma diɲɛ kɔnɔna na ne ye o de ta nka o tigi ko o ta k'a di maa ma maa minnu mako bɛ ala.

nkɔntɛlɛ a kari ɲɛ bɛɛ lajɛlen kan ka kitabu wa imma ma a bɛ sɔrɔ ne min ye n bɛ Allah arijina kɔnɔna na alahu wa taala bɛ na e ye n ka jɔn e ye karisa i ye nin baara jugu kɛ i ye nin jugu kɛ i ye nin jugu kɛ ne ala y'i sutura ka diɲɛ kɔnɔna na min na wa bi dɔ nana k'a yira i la ka yafa ma a kɔnɔna na bi fana kɛra b'a la deli ala ka ne aw bɛɛ lajɛlen a kɔnɔna na wa imma ma a ka sɔrɔ an ye

ali kan sigi ngana jien kon nana ni en sigi ngana miniti kelen kon nana ala meke baran man ke ala ni en sigi nana men ngana jelen fere ima ya laitani qaddamtu li hayati e al tunga nga fendo blanye al kiyama jodona wala sane ga sega bela jelema ala kon ni adam denga da fasal jaliyat taki nafa hada yawm la yantiquna biyadun ne domin kuma iga kuma kayere halna farako atellam lamne wala ni asuru la plan bi bolo se ki mako gisin nyiye ko ika o baran ke go tesro ma bolo ala be kuma ka min jabi ni tigila mo goma in taliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun ta do fen nana out to make a feming galon tigiya no de jana mata sumay in ila dhillin ay ta katan ni ni sumay ma sumami ni aw ne wala no de na kera ko ko sumado ko wa tasuma mene ne no kafo mene tala mene ala ay ta nana autu meni ne ya jana ma tasuma re do tasuma mini do na akona na ni je te ba ala ko akona na o wati na ibe ki kono ina fo na sare na koko wasu ko nana ko la ya mutu fiha wala yahya ite sa nana se ala ka lafiya o ite nyana ma ya so nana nyana ma ya mini be damu tani o akon yintigila mogofana ma kwani ni tasmarin kwanana kullama ma na da jelola don baddannahu <laughs> amjelola dan gaira hali ya zo kara adam kwani donan kwanana tumo ni ma da mami noti lamawar <laughs> farfafari be da jannan abuwa Ako ko i foko don Allah fɔ ko hali an ko subahana ni farikolo kura min bɛ sababu ye ka tasuma lafɛla wa ede maye ma ye ka dumuni bɛɛ lajɛlen a kɔnɔna na o ye tasuma ma ji ni ba mi a na o wa ede maye ma min bonya bal don ma ye min dɔgɔyalen don e de ma ye ma min bɛ dume a na halidu i na fi ha abada ni bɛ dume a kɔnɔna na i tɛ bɔ a kɔnɔna na bal min n'i donna a

node da ayi fena ta dota ale ni alayen mamutu barajota bara min na be ba bara minna na bɛ adamaden ma a ka etaji kɔnɔna na k'a ka etaji kɔ nege bɔ a la bara min ni miiri la a la n'i b'i ka fini ɲɛnama kɔnɔna na a b'a nege bɔ i la bara min ni miiri la a la n'i bɛ muso ɲuman kɛrɛfɛ a b'a nege bɔ i la bara min ni miiri la a la n'i bɛ dilan ɲuman kɛrɛfɛ a b'a nege bɔ i la a kɔ ye mun ye a kɔ ye saya ye saya min n'a ye maabaw tiɲɛ ja n'a ye saya min n'a ye karabalibagaw gosi. ya minna na nakafanga tiku kafanga ba unga kalamba, ka kalankela kalamba ka joyoro tiku ba kanana uyeka otikila mogo koloku di Allah subhanahu wa ta'ala ma kusii kosiri kosaba maku nyu okona katanu oye ala konni mbara mi fleni ya bela jela menni nene ni etapu mi fleni ya bela jela boli aka wanindu ya mi fleni ya bela jela menni ye ako kullu nafsin za'iqatul maut alam adem bela jela mesene وانما توفون اجوركم يوم القيامه اكو ان اظن فوق ام بلا جله وانما توفون اجوركم يوم القيامه وانما توفون اجوركم يوم القيامه ko on bi tasrani ambe bara min ke dum ko le ne san feya ambe sadaqati munum bo ambe seli ke to on mamin ke ambe sutura ni mamin ke ambe ala ko suma munum ke ko on bi tasrani o de alkiyama jodo nanga ni mamin tulun tulula ka kisi ka bo jahannama makka do arjino ko nan ala ko de gayna wa ko kam min nyana mamin ko nan na jamu fitini ne do ni mamin ni ba do nga foy bi ala ko men nyonya o tigila mo ka baran man ke ni min majiya ko o tigila mo ka barake min ka de aye.

ان الله سبحانه وتعالى ذكرني ان ما ذكرني أم مولى قيام صلى الله عليه وسلم ان غاني ان بلدي الا كن غانين او بلدي